to cɛba min na, i yɛrɛ ɲuman na, sababu ɲuman baw bali sababu la, an ma ɲɔgɔn ye ka ban, e k'a ka ɲi. Ni cɛ in fana ye cɛbakɔrɔ ye dɛ, ka n'a jɔlen lajɛ n'a ɲi woba ye, ni bɛ se ka ko ɲɛnabɔ dɛ. Sira, cɛ bɛ yen, cɛbakɔrɔ bɛ yen dɛ. Cɛ ni cɛbakɔrɔ fana tɛ kelen ye Salifu dɛ. ye cɛbakɔrɔ de ye. Ni cɛbakɔrɔ kɛ, ni cɛw kɛra 11 ye, Salifu ye 12 de ye. A hɔrɔnya b'a la, a fa, a jogo ɲuman b'a la, a farikalaya yɔrɔ b'a la, wa nafolo b'a kunna. Salifu. Ala ayi. O yɔrɔ tɛ tiɲɛ ye. Ayi. Ayi. Ne ko nafolo b'i kunna, a fɔ cogo di? Salifu, nafolo tɛ cɛ dɔ kunna. Salifu Kulubali, nka Ala y'a ni sababu ɲuman ba di. Mamala balolen don Salifu ye. Baara banna. Baroni Gambi balolen don Salifu. Ɛɛ, a ka ɲi. Roi 12 12 balolen don Salifu ye. Kamalenkɔrɔw bɛ tile ka san kuru kara da, u tɛ cɛ minnu ka coup de fil sɔrɔ, Salifu n'olu bɛ su ban baro la dɛ. Mɔgɔw ɲɛ bɛ ɲinɛ yɛrɛ bonya man di de. Ni nin ko k'a b'a kafa bi, a bɛ se dɛ. A jigiya b'a ye k'a sɔrɔ a tɛ waso dɛ. Jeliba, ni kamalenkɔrɔ kɛra 11, i ni 12 de ye ɲɔgɔn ye. Ni ni Salifu farala ɲɔgɔn na ka sɔrɔ Salifu ma kisɛ ma kɛ ye bi, jeliba, a bɛ ne n'e cɛ. Ayi, ɛ, kuma bɛ fɔ maa kɔfɛ kɛ, Sira, n'i da bɔ kuma o bɛ k'i ɲɛna koyi. Ee, kuma dɔ bɛ f'i ɲɛna. Sira, Salifu, n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna. Jeliba. I jɔ, i jɔ, i jɔ, i jɔ. An ka kan tantɔ. I jɔ, ayi, i jɔ, i jɔ. N ko so kan ka bi. E k'i jɔ bani, n bɛna kuma dɔ de f'i ye.